hakilinanta ye min ye bin kɛra worokiya kan a ka nin wale in na ka da kan muso de don ayiwa a den b'a kɔ n'a y'o minɛ i y'a dɔn a ye gasi kɛ kɔni n'aw dun ko aw bɛ denw de ka hɛrɛ n'u ka adamalatigɛ seereya kɛ a filanan ye jumɛn ye baarakɛla de don a balila k'a ka baara kɛ k'a minɛ ka don kaso la a ka baara nɔfɛ i y'a dɔn o ye sababu ye ko fila don a si man ɲi anw kɔni ta ye min y'a la o ye wulikajɔ de ye an se ye mun ye o de ye an ka faamaw ye ka se o ma k'a jira u la k'a fɔ an kana sɔn dangakari worokiya ka hakɛw la an k'a dɛmɛ cogo bɛɛ lajɛlen na a bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na ka segin ka na a den kɔrɔ cogo min na ka tila ka se ka bɔ ka to k'a ka baara kɛ k'a ka nafa sɔrɔ an ka laɲini ye o de ye. Worokiya Tarawele a ka ko in bɛ sen na a mɛnna dɔɔni kabini 2020 kabini o waati est-ce que aw yɛrɛ ka jɛkulu aw wulila ka koɲa dɔw ɲɛɲini a ko la wa fo kana se bi ma. Anw ka jɛkulu an ye fɛn caman ɲini an yɛrɛ hakili la ko de tun y'a ko bannen ye ka da kan worokiya kun minɛna waati min na Belgique n'a bɔra yen n'a nana a yɛrɛ kɔsara in na a yɛrɛ tun y'a ka tournéw bɛɛ dabila kɔfɛla la nka anw hakili la n'a ma ɲɛ k'a bɛ fanga de bolo a bɛ sariya tigilamɔgɔw de bolo anw hakili la ko a kan ka dɛmɛ o sira fɛ jaga gara dalen b'a ɲɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na n'a bɔra farafin jamanaw kɔnɔ dɔrɔn ka taa o tubabu ɲɔgɔn fɛ o b'a minɛ k'a di ɲɔgɔn ma an kɔni hakili la sisan tiɲɛ yɛrɛ la nin ko sira dabila ye a bɛ se ka kɛ cogo o cogo sisan an b'o fɛɛrɛ de tigɛ an kɔni bɛ wuli ka jɔ de kɛ ka se an ka gouvernement mɔgɔw ma ka ɲini o fɛ u ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ worokiya bɛ se ka ka yalali tɔnɔ bɔ cogo min na a bɛ se ka bɔ cogo min ka d'a ye a ka se ka don cogo min ka d'a ye jamana wɛrɛ min mana wele a ka se ka taa u ka welew jaabi k'a ka fɔli kɛ an b'o de nɔfɛ. Est-ce que aw yɛrɛ sera ministère de la culture ɲɛma worokiya ka nin koɲa kan wa. Anw yɛrɛw ma wuli ka se minisiri ma k'a fɔ k'an b'a kuma fɔ ka d'a kan an hakili la ni nin n'a ɲɔgɔnna kɛra a ma se ka wuli ka jɔ minisiri bɛ yan anw de kosɔn nka o n'a ta bɛɛ lajɛlen na an bɛna ɲini tile fila in na fana an n'a ka se ka ɲɔgɔn ye an ka fana ɲininka ko mun b'a senkɔrɔ n'a sɔrɔ anw tɛ min dɔn a la n'o bɛ se k'an bilasira k'a ka diya an ka se ministre de la justice fana ma n'a kuma ye. Yala o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ kabini worokiya yɛrɛ a ka ko in bɛ sen na aw wulila ka se a ka famille ma wa a mana k'a somɔgɔ kunda a dɔgɔnin kunda ou bien a den min yɛrɛ ka problème bɛ sen na an ni olu mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye a ko la wa. An ni worokiya ka denbaya mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn kalama a dɔgɔmuso Naba an b'o kalama o kɔni o ma foyi fɔ an ɲɛna gɛlɛya ko la problème wɛrɛ tɛ ale ni a ka denbaya cɛ a b'a ni justice de cɛ o dun bɛ se ka kɛ cogo min na ani dɛmɛ de ka kan ani hakili jigin de ka kan ka mɔgɔ avocat ɲɛnamaw ta a ye ka taa a kiiri ka kuma ka kɛ a k'a yɛrɛ sɔrɔ ka da kan anw fɛ yan den bɛ lamɔ ba de bolo a tin bɛ ba de la fo ka se surtout a musomanin fo ka se waati dɔ ma a b'a baara de bolo n'a nana ye k'a fɔ Mali justice yɛrɛ y'a tranché olu ko den ka to a bolo ni o kɛra olu b'a fɛ k'anw ka sariya sɔsɔ ka se de jira anw na sisan hakili la an b'an ka sɔn ma an bɛɛ kan ka wuli ka jɔ de kɛ yaasa worokiya ka hakɛ bɛ se ka tiimɛ cogo min na a dan kana kari a ka adamadenya la a ka nafolo sɔrɔ siraw a n'a ka baara sɔrɔ siraw a n'a den yɛrɛ cɛ gɛlɛman man kan ka ye o la an ka laɲini kɔni y'o ye an b'an cɛsiri o la an seko n'an damayira bɛɛ la.